Prolonger. Oui, ancien candidat, en tant que nous faisons avec prolonger. Est-ce que avec la main bombe? Ça dit, on va faire une guerre, on va y aller au fait, au bien façon de madi, ni ne veut qu'un, on va y faire, ou on y ne veut wajibia. Non, ma qu'un, abi comme un tatanier. Et il jamana, il doué, il des doutiers. Et c'est que ni mo wala fait tu di ko tere ka ki bara wal ma jabadi ka ko ka ordre de maula. Ama fega mi fo nie on tayanga jamana yi an taya ni re an ga yere ma horonya bambulu ni min kadi on nie ko de be ka nga jamana ka nga jama je kulu amunu na fara ni ko nga kana lameli ke mi me nyini awfe ni jama mi flene abi nebse ka fo ama wasa muna parce que kati de capitaine militaire cheduru mi me mali fanga la bi cheduru mi me mali fanga la bi ani ministre aga mi be ministère kono bi atlantia be bo katia sumi mora mali kono bi ni asuga keme bi segi be bo katia ni demsanu nana ka fo kulu e katika wele kuka na anga transition deme ni ngero jama kulu e katima bo aya la je na wele la ka bo fo mo ka dese ka kitronso wale wajibi e katika uka ni de almami koye mori kota duti kota commerçant kota mali kode na wele na bo kuma mi ko ni mere fe ko mi kuma fota kuma bubaka kacha ngame un système mika wode ayaw jija aka bo wala li dandani de abse ka wele kana marché na wele la kana marché fo jama kunga bo kangono ka se faradala ayaw bo ka dewna bo ka balaga dewna bo ame min ni almamu fe na wele la jamana kula ni almami mise ka tagama iga koloshi la ikana wa paso de nyumanya o dina doye ame mingi ni moru fe sokono na wala la paso jakkeneka ikika koloshi da debega ikapoka na paso jakkeneka o te fombi ka ngiruniala ata boy ka nimaniala ame mingi ni dugudu fe na wala la na ka chokoro baya ya ka bereni da ka usenja kana keneka paso na pora ko paso e beje mo ko ngote de est-ce que nebna aw ni ngaw est-ce que mo do ka personnalité bi se ka bunya façon de manima est-ce que banga bok na kene ka ke moriwa ikangi banga na kene ka ki almamiwa ikangi banga na kene ka ki wajuru kalewa ikangi banga na kene ka ki domawa ikangi banga na kene ka ki almami e ke dutiya ni welela ni mo boy be tate fasi don tude mo welela na mo boy be tate fasi don tude ay boy kana anga nindi anni ananga na polo na jeli anga boanga di fanga faso ga jori ne ba bo pala ya la France l'impérialisme le néocolonialisme la CEDEAO vive. Je vous remercie debout sur le rempart. Camarades, nous allons continuer très rapidement. Si ça amène un coup de Madame Berthe Katikura, même si la fois en BTB, en camarade debout, camarade Madame Berthe est demandée. Intégrez par le faveur, s'il vous plaît, mesdames et messieurs. Assalamu alaikum. Jama'a auni ke au yare. Musoni ke auni ke au yare. Bimam dani kelela de. O kuma na ni kele jabira ama ban follow. Do de kala kelela. O kuma memi fa yo alibi. On de deux sara norla. On de chou sara norla. On de ballon sara norla. On de kala friado, on de be kasini misi la ya. O kuma na ni jem ya kungo kale be on kuma bo. Anga sa o cheko. Vive Assimi! Abana France! Abana CEDEAO!
frères, on a eu du chimou wala ya. Vous connaissez nana. On a boire comme marché kati kuna ju. Malien doka boka on a digi. Ko il chou kana do ya on doka ya. Ama labanta la biya. Ok ma yere wolo ya de do. Yere wolo ya de do. Memi fawe. Memi fawe. Transition. À table. On katika ou de syndicat et katia. Sur la souka syndicat on de sur la souye. On est sur la souye. Qui rangalo. Augmente la transition. À table nan sabo masse. Nanga la université bati. Pour que nous coup d'avant fila. Parce qu'il y a voilà. Tout ça on deke. Ateka dia ateka chini. Kuma kachawa ne kuma blaya. Alito Abiawa, peuple malien, peuple, l'impérialisme, la France. Je vous remercie. Kenami Kanye, n'était Katikaye, n'est Malayaye. Amba for Mandé Sigra Chomina. Oya soro foi kunte nga ulu sanu tambe ne ba nyine awfe ni anga fini to na utaka la je ka soro utaka la je nyali me so asuka kona fini mbuka ubeshi mo nyako mina utato mo nyako mina bi anga flashu baka chi anga busoro mo baka faka o ba ke dorota ke farasi ne baka ke o kuma na ne ba nyine katika bela jere baka ni malian bela jere fe konna le asmi ko ta na la kelma ka mali kalfala alisa ala ka bo jamfala ala ka la jamfa sala ala ka sagorota. Ame kena mi kanye ni aya ansera keleka anye dembise antogonu anan koro anan balma muso anyu ye bi uye faransi ko keleke kamani ko keleke no e beni sarko naka jamai ntese ka beto fo amba buina alisa ala ko sangorota amu ko bi amu ko shini o mali be bu ko tradition ala ka do fara ka fo ansako ne bok mala haka to na sala mamara abi ya fa mi fe ka laje nasro ni asum kan mabi jamala on te tekani kule de aman teke de ko taka kule me fe ka doni asum kan mabi jamala les points à l'air tout le monde les points à l'air allez on y va allez-y camarades, nous allons continuer très rapidement. Si ça amène à Koumadi Malik Sissema, intégré par le pratique de monsieur. Mais au Bela Djelefou, à quoi déplacement au coffre, même profiter bien, car il y a le tombeau, Koufou, Badi Nimbare, mesdames, Nedbomi, Anissi Sanchez, Nere Kumba Keneka. Et pas d'amener d'eau, il fait mon fouiller, il n'y a pas la bio beaucoup de Walia. Oui, mouillé. Ni Mali Kera Yerokoi, comme Mali Sebekoi, comme Mali Gilanikoi, comme Mali Faso Dina Yere, Yerolo Moumbe Kofe, Moumbe Tibila, ou Lute Kwa Malifon. Mon père nous dit non de fouiller rien que de fouler. Pour Nindi, Kassa Malikamo, Horonya Kamo, pour Nindi Kassa Malikola, on dit n'a pas le côté que le niveau est pour Yoka Barake Kassé pour le niveau là. Vraiment, on va fouiller qu'au chapeau. Mais Baramouna, à la Kanya au boulot. Jamana intéressé qu'à fouiller en Jamana de Unko. Améro Minabi, Amorobe Mouna, oui, qu'à traiter normalement de guerre. Oui, Mouye, on a qu'un yon fait. On a tout d'accord fait, Kabo, d'accord fait. On a côté Francisco Droy, oui, tu bouilles en Yabe Mouna. Mais si on retrouve, on a tout ni tout bella gelée. Ala kan kisi on tugu toromo flana emuye ante seka ke foye an yere ko abeka impérialisme mu fo o de kele no ka amagosa ante dumuni kan yere ka minan kono mamba préférer ka dumu ore ka minan ne kono tanke kan tola an ya yere ma horonya ante se ko soro colonisation aya fo tomi alisa abeka continuer dans quelle forme voyez dans la forme mentale, dans la forme spirituelle, autant que nous madabla, aka gele jamana kaka yere mahoronya soro. Mais moufo awnena, yaninga bok makonana. On le dit, Tchougou, Ali D, 2
dugutigi kolon n'a ma ka du minɛ ka ɲɛ a bɛ laban kojuguya sɔrɔ dugutigi kolon n'a ma ka dugu minɛ ka ɲɛ a bɛ laban kojuguya sɔrɔ wa jamanatigi kolon n'a ma ka jamana minɛ ka ɲɛ a bɛ laban kojuguya sɔrɔ diɲɛ ko bɛɛ ala ko b'a la i bɛ fɛn fɛn kɛ i b'o k'i ni ala de ɲɛ ma n'i ye mɔgɔw tricher ka mɔgɔw blâmer ka mɔgɔw tromper i tɛ se ka ala tromper i tɛ se ka fiɲɛ biri ala na i tɛ se o kama le pays là sera debout le pays a de l'espoir le pays a de l'espoir et le pays sera debout Inch'Allah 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 et je vous remercie. Message ka di kojugu Papin ayi ni lamɛn dɛ dɔ ye message ci ma sisan nɔ ko français ambassadeur bɛ kan lajɛ direct là à travers les réseaux sociaux. Ayi mankan ci a bala France a bala France a bala France. Est-ce que aya famu ka sira ka tɛmɛ ka na Faransikɛ lasigiden min bɛ nafigidenya la an fɛ jamana in kɔnɔ yan k'a sigi mɛ ko ka an lamɛn nin waati in na an bɛ jɛ ka fɔ ɲɔgɔn fɛ a bala France a bala France a bala France. Merci beaucoup Papin, on continue. Nous allons continuer très rapidement. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Amba bela jelendo kiramanto yala. Ni yaye an bɔra k'an jɔ kɛnɛ kan o ye fasoko de n'o ye jamana in ye an tonso n'an barajuru bɛ jamana min kɔnɔ jamana min ka d'an ye ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan o de ye Mali ye n'an y'a ye nin san 10 in kɔnɔ san 8 9 in kɔnɔ jamana in sɛgɛnna jamana in ɲanina jamana in tɔɔrɔla ni Allah subhanahu wa ta'ala nana mada anw ma ka bɔ an yɛrɛ kun na n'o ye Asimi Koyita ye ani Sadio Kamara ani Cɔkɔli Kokala Mayiga wallahi an bɛ sa olu nɔfɛ jamanadenw a y'aw jija ka kɛ aw yɛrɛ ye maa si tɛna jamana in dilan n'an yɛrɛ kun tɛ an ka kɛ an yɛrɛ fɛ fɔlɔ an ka kɛ jamana in fɛ ni jamanadenw ye ɲɔgɔn minɛ jugu o jugu bɛ yen min bɛ kɔnɔna na min bɛ kɔ kan n'u y'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ kɛra kɔnɔkulu kelen ye wallahi u bɛ siran mais madama dɔ bɛ so minɛ dɔ bɛ bolo minɛ dɔ bɛ sen minɛ dɔ bɛ bolo minɛ an tɛ bɔ nɔrɔ dɛ an b'a fɔ an ka politiciens ye u ka siran ala ɲɛ u ka jamana in lajɛ jamana in sɛgɛnna jamana in tɔɔrɔla a sababu ye jɔn ye olu u k'a dɔn k'a fɔ n'u sara don o don u tɛ don arijinɛ kɔnɔ abada ni ala m'u ɲininka awa jamana in mɔgɔ mɔgɔ b'a juguya la an b'a ɲini ala fɛ ala k'i dɛsɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ jamana in juguya la yarabi ala k'i dɛsɛ i kɛra faransi ye o i kɛra faransi dusukolo bɛ maa minnu na jamana in kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen dɛsɛ ala k'u sigi malo kelen kan ala k'u dɛsɛ ala k'u sigi malo kelen kan ala k'u dɛsɛ ala k'u sigi malo kelen kan hada assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Papin, il faut que puis on est ani katigaw an bɛ bɛn kelen kan an bɛ tiɲɛ la parce que fɛn kelen bɛ yen an tɛna jɛn'a ye dɛ 22 septembre la bɛɛ ni kunbɛnna cogoya min na monument de l'indépendance la n'a sɔrɔ ni aw tɛna se ka kunbɛn a b'a fɔ n'a bɛ se ka taa Bamakɔ a bɛ déménager ka bɔ Kati yan. Jama bɛɛ lajɛlen la La France, l'impérialisme, l'individualisme, les Champs-Élysées, la Tour Eiffel, les palais locaux, la garde nationale, l'armée de terre, l'armée de l'air, la police, l'enfermement, le Mali, la transition. Je vous remercie. Donc notre royaume Mardala, bi amekele bagambi, yɛrɛwuli debu le rempart u y'an wele collectif sirako bɛɛ b'a dɔn a ye kɛlɛba kɛ Mali kɔnɔ bi halisa kɛlɛ in bɛ sen a ma ban fɔlɔ sabula an ye kɛlɛ kɛ IBK ka fanga le régime mensonge IBK mensonge régime mensongère de donc an y'o kɛlɛ ka bɔ yen donc bi min an ka sira bɛ ka dilan bi yɛrɛwuli debu sur le rempart u y'an wele ka na u ka kɛlɛ kan a diyara an ye a bɔnna a bɛnna an ma sabula an bɛɛ ye kelen ye d'abord m'a ɲini maliyɛnw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ événement in bɛ ka sigi don min kɔnɔ bi ni o 12 octobre ye don in yɛrɛ ye mun ye bi don in ɲɔgɔnna de la Mali ka armée taara ka présenter Modibo Keyita la donc a ye tigɛ fɔ nbɛrɛ kun a kɛra yɔrɔ jumɛn a kɛra sur la place Mangino bi bi in na yɔrɔ de bɛ wele bi place de souvenir
armée Mali tala ka kafa morbo la odoni morbo ko adona ako Mali surasi anya yere tabi anka wili anka namalo morbo de uniforme. Donc après au Kenya morbo m'ont demandé le 20 janvier 1961 il a demandé à ce que toutes les troupes étrangères, notamment les troupes françaises, quittent le Mali. À partir du mois de juin, quand il faut le Tatara, moi fait un français, mois de juin, 61 le Tara. Donc au bon qu'on fait, à partir du mois de septembre, à tomber Tara. Donc deux cinémas sur la souka, c'est un piloni calé. Au donc anniversaire de dos. Donc on a tiré la femme sur la soukou. Sur la soumou, sur la pi, quand on peut s'ennuyer. On a eu là, quand on peut comme Moussaboula. Demoula, Cheboula, Baboula, ni au peuple puisque soit ce que Sénégal tableau, à Sénégal peuple. Donc, bien que quand il y a France là, à bas la France, en des Français fait tous les partenaires gagnants pour l'intégrité du Mali, à mon refait. Maintenant, moi, j'ai ça, la Bibi n'a pas dit, mais on va là, on va action de là. Donc, maintenant, comment la banne mouillée, ça, c'est les 5 principes du Mali, du Malidé. Les 5 principes du Malidé. Un principe frappé, d'abord, la langue française est maudite et qu'elle soit bannie sur le territoire malien. Mais pour faire l'effort, ma femme, elle m'a tenu calme. Mali est clair, Mali est dit, Mali est ferré, Mali est tromada, ou Mali est tout. Donc Mali est comme le Savoie. Après Savoie, je termine à bas la France. Cerveau, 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 cerveau. Sous Sigilena, ça me fait chaud au cœur. Allez-y, papa. D'accord, c'est ça. Amena Koumadi, association Nyamoro de Mano et Kafo Nyamoro. Madame Bagayogo, Mariam, intérêt par des fois, mesdames et messieurs. Vraiment, Indiara Nyambalakao. Ah, muso vraiment ni diara ne kuma tene bolo ne ni so diara ne wasara muso la ka wasara bi anga tegere fon yere muso dokera anga daga sunoko dabla dokera anga dogoni dogo dabla anga mbona di nyama anga jamana injo be jojo jumen tegere nyama le be jamana injo anga bo bibi na kaira ka fo France la kaira communauté internationale la kaira CEDEAO la kaira façon de djoula no e parti politique damadonié ko Mali te moisi faga gang moisi mamsoka ganfroy Mali te machine mamsoka ganfroy ko no wela su anek le botu da barala ka mi ko mi na fo sago o te ka ple o pana anga yulo ya damadoni mindu o de utae Utapana Maliko na Malisra yela Mali be fasi kura de tasisa. Okma memi fo. Musolaka ubora, selaka ubora joni ubora nga alisa nyanyi ni afe. Ni mobilisation ngara beke muntenye. Anga bo alibi ko konokulu. Hey, muso. Aye, voilà aye para beta blanga bo. Ande be deka sunoko yanno. Motika o te sunoko. Segu ka o te ka sunoko. An balmamuso mun bɛ kɔrɔn fɛ sunɔgɔtu ye dabu ye sunɔgɔtu ye anw de bɛ feere la yan anw de bɛ furakɛ yan anw de bɛ an sago la an bɛ kɔɲɔw la an bɛ denkudiw la an bɛ sumu la o tɛ olu fɛ yen dɛ ala k'an kisi an ka jɔrɔ bari n'i y'a mɛn n'i y'a mɛn ko a tɔgɔ ye di n b'a fɔ cogo jumɛn bamanankan na tatugu tɛ ni tatugu ma ban tɔ kana tɔ sanga fo an bɛɛ lajɛlen de sigilen don an b'an ka sunɔgɔ an k'an ka miiri k'a fɔ k'an balimamuso dɔw de bɛ gɛlɛya kɔnɔna na. O kuma an ta ka kɛ mun ye an ka wuli k'an jɔ k'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na ko an bɛ an ka sɔrɔsiw kɔ bi an b'u kɔ sini Assimi Goïta a n'a tɔw jamana jɔlaw de don nin kɛnɛ kan an tɛ ɲinɛ an bɛ Ben le cerveau fo Ben le cerveau Ben le cerveau Ben le cerveau a ko k'ale pɛrɛlen don k'a ni a joli di Maliko la n'ale sara ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ ale nɔrɔ bila. Mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ ni sara sɔrɔ dɛ mais Ben ko k'ale pɛrɛnnen don k'o kɛ pour que jamana in ka bɔ bolo la. An bɛ Ben fɔ o la o tɛmɛnen kɔfɛ jamanadenjugu minnu b'u jɔ ko ka élection kɛ an ko élection tɛ kɛ bi élection tɛ kɛ
ni a tiɲɛna bi olu de bɛ taa kɔrɔn fɛ u bɛ taa tilebi fɛ so t'anw bolo kɔrɔn so t'anw bolo faransi so t'anw bolo États-Unis so b'u bolo Sénégali so b'u bolo faransi so b'u bolo États-Unis so b'u bolo Côte d'Ivoire n'a jiginna bi bi in na a bɛ bɔ anw de bolo u bɛ boli ka taa taayɔrɔ t'anw bolo dɛ Ala k'an kisi kɛlɛ ma n bɛ segin a kan je le dis en français. Il est temps que la communauté internationale sache que le Mali ne s'arrête pas à Bamako. Le Mali ne s'arrête pas à Bamako. Les seuls partis politiques ne peuvent pas se permettre de prendre la destinée du pays en main. Il est temps que le peuple malien se lève, que nous sachions que vraiment le Mali appartient au peuple. Seul le peuple est souverain. Donc désormais, nous sommes engagés plus que jamais pour la destinée de ce pays. Je remercie une fois de plus les femmes, les hommes, les jeunes. Tout le monde est belle le cerveau à son équipe. Je vous remercie. Voilà, membre du conseil communal de la jeunesse de Kati, ainsi que membre de la force vive de la jeunesse de Kati. Ok, camarade Kumadjante, amour de fond, malien don tiamani musulman ambora mohodo kamu jura tinti. Kamali blanc fait sans fait. Camarade Kamimba molo kafo malien ouye kafo autorité transitoire nyana. Ou kana nina ana eli communaux ko ana kala nyesine eli communaux de Madekaï à Taoudeni le 25 novembre Mali mérite de délégation spéciale sur Katem les Katina fera passer Tomedi Katiani parce que ana barami me ana eli communaux nola ante tena bi ante tena sini ana devenir na tanya abanga Kati mairie de Konoya Katika tanya glonomea a privé nos femmes là ka sababu ke autorité transitoire à la délégation spéciale le 25 novembre là. Donc vive les autorités transitoire. Salam salam. Ambe bela jelefo ka fo be ko aw bisibila Kati. Yande Kati. Avant ka fo go Paris, o ga balanta club be nous go Paris Saint-Germain. O Lucas Dogo go ici c'est Paris. En fait, ici c'est Kati. En fait, c'est Francie. Il y a seulement un peu plus d'une année. Mais Francie, il y a plus de 8 ans. Donc on dit Francie dit, mais, la jeunesse de Kati, comme à l'accoutumée, va prendre ses responsabilités. Yanné Katié, amène Megastra Amato, maintenant on amène nos bords. Donc, le Mali est un pays indépendant. Mais malheureusement, nous sommes restés indépendants pendant 8 ans. Aux 8 ans, nous avons été bannis. Mais nous avons été bannis. Au lieu de Mali, Mali bolu le bolo mudu ke da ya blaromina a centa ba obena to taino katala se fo adana wa Mali bena ere bo Mali ko fe farafila jamana ta mira ere bo farafila bena ere soro farasika ni be ni yere sago ko ne ngara farafila Mali farafila ta mira ere soro donc a fo farasina au jour d'aujourd'hui Kati est en train d'être encerclé par l'un des intérêts les plus importants de la France, à savoir les stations Total. Total bega katila koribi. Anyabala ante akuma. Ananga fero nyona, ananga militaire to nyona. Indépendance kele adam dera. Wa katibina adam de. Katibina exemple fena ira. Il faut katiba ka tuom na ka koro. Ce n'est que le début. Moi aussi kana salaya. Ando be katika o to mina. Ni kati wulila, chaw be wuli, muso be wuli, demsonu be wuli, wa Mali be ba sui. Restez à l'écoute, restez engagés, restez déterminés. Bientôt, très bientôt, Kati va donner le temps. Kati va donner le temps. Francis Kelani Fremier, Soni a fait Abena ira Malien Bela Telena, Abena ira Frafila de Bela Telena, ou Abena Astra Toma. Moi aussi, la Saraya. Donc, on est à Kumataya, parce qu'intervenant va Chaya. Nous, Abonamagal Bassicham, avec un flap, avec la sté Francima. On ne va plus rester les bras croisés. En tout cas, si le Dunka, comme Francis a gagné, on a gagné Francis a bolo, ça va être le contraire.
Francis Mananga, il est maintenant temps, en le cas Francis, d'ici là. L'heure est à l'union. L'union secrète des Maliens autour du Mali. Maliens bien Franonga. C'est vrai que la mise en place de la Konala, entièrement son côté maman. Mais ni que la Borakofe qui coule de Manaka, il est important. Beka que la mise à l'interne. Beko Black Kerefe, ka Franonga, ka Kelema Grea, ko Kumbe, no oe Francia bi. Frafina baby, ne pas dire un bafo Dieu Grea bi. Francis Ledo. Francis Francis Kalima. Na Francis Kale. J'ai bien compris. La France, l'impérialisme. Mais Chifinaka Bella Jelefo. Anga Mokoroba fait bébé Kenaka Bella Jelefo. Anga Dine Nyamogo Anila la Nyamogo. Anga invité Fefa Bora Bamago Kanaka Bella Jelefo. Yaragolo debout sur les remparts. Kamoko Bella Jelefo. Donc, à femme Kenamenga Bini, Anga Sukorama, Sukuraju, Jukorama Dodo Kennedy. Katika on devait sur la Suko Kelado, Mali, Femme Bella Jeleka. Ananya me Pico Moro Durus Fara, Koron Fevado, Katika Samaribala. Donc, ni Tegumba Konana, on Katika de Gundo, Mali, Bella Jeleka. Donc, Amekati Muso Fo, Uka Munyo Anuga Samalila. Kati Swasi Muso Filato, Mama Fayan Biate Mali Fashi. Donc, on Filato Munumbia, Amu Foku Bismillah. Ka fama ni sura kati swasi muso fenve bea ne ni boli na nyona kara bela jene ka bo olu dronte muso fenve be katia ne mi dente swasi iba sura balma swasi ne mi balma te swasi iba sura jene gondo swasi donc swasi ko on est ka kono ne to Mohamed Seri Diarra mouvement me katia ko force vive de la jeunesse au porte-parole ni Mimita bora ka fa ka na sa ko do ya ira ka fo ko nu ye swasi mo le munu la katida fe ya no to uga mo le kambati ni on ne bora odo shuya wa so anyi buga mo lu la be dendani na anga ka kononana ka boka ira ka fuye ni so na to buga mo li fe fe katika kononana munu la anga nyemo ko rebe ya ube ya be ka anga jamana la kanade ube ya be ka ne la kana donc on fene jore te foye ka boku jugoro ma dondo donc nani uga mo le ya amba jeni uka bonga kangono na uye ya amachini ante Francisco la bi ante Francisco la chili vive Assimi Goïta vive la transition donc katika kaboka foye transition ane premier mi-temps juin jamana kume la halamina sa 2020 na anya ka fo na mawuli kanjo jamana na tafri donc bela jene wulila je parle sous le contrôle du camarade le Vala Ben Sargo. Aya Joro Fio. Quoi la cause ka M5 Gaouli ka Jo. Kanani ni transition yé. Alors transition koufloke. Ka premier mi-temps anana kana déjà mi-temps na. Déjà mi-temps jo. Oy Assimi Goïta, Sadio Kamara, Dr Shogel Kokara Waika, Anaka Chedo. Donc on veut que jamane ke to bi. On veut ka ira Francila. Ka fo Mali be Mali le tay, atele mo chitay. Donc encore mo ne que ça. On va nini kasita nga prolongation de nini olu ta nini ne ame yorom na sisa amba nini ne bela jela fa ka kuma kono transition aka prolonger ate wati fore fuka fo jamana mbasida donc tila kuma tenya menga folika bele ba c'est joma ma c'est mouvement yera wolo debout sur la rempart au moko ka sa bela jelema les camarades qui est devant aujourd'hui mes camarades de lutte de très longue date kabi en 2006 amen soit ko kala la mali konana kabi menaka bi sango folo amin kelela katia bala telemba kalama kana se fo bima donc anga kele mali kono do ben sargo ira ben sargo ira mali bala telena donc amba ko kelela bi amba ko chili donc katika bala telenga nous nous faut soutenir donc amen mi fo vive le Mali vive la transition vive Assimi Goïta aussi donc Amaoufou, Ame Kenam Gambi, Ame Armée, Kireli, Osambi, Orani Kele, Amo, Ore Kenakan Katian. Katigan, a fierté de Malukolana, Neba Yina Ofe, Ambela Jelenga Jack, Ambolo Korota, Malie. Ne Moussa Sanjara, comme Nya, a Forato, ne Moussa Sanjara, Nye Kati Chifun, avec un monument genou, nous Bella Jelenga président. Mais à Nini Genou fait Bella Jelenga coulé.
mon camarade un camarade mon bora Bamako Kasséan, particulièrement mon camarade Ben Sarkofo, Nama Fama Ben Le Cerveau, Ambela Delenga Ben Fo. Donc, Ame Kenam kan toujours, Ame transition soutenue Kenakan, Ame Surasu folie Kenakan. Nafrako Kati, Nafrako Mali, Ama fo bi Kati Redo. Parce que Tcheba Mounouye, Fangadjougou Bo Andala, en 2020, à Tcheba, à Kologelen Club Bébé Kati Amno, Ame Assimi Naga Morofo. Vive Assimi! Vive Assimi! Vive Assimi! Vive la transition! Vive la transition! Donc, ante mekuma la, ante mi yedro, oye ka wole bla Mali genouma, ka damena kaye kataka bla fota odeni. Ode ame transition konna na Mali genou, ayaye ka fo français wole bla genou do ma Afrique. Jeune tan kele kulu kata kuma Afrique genou tola, ko français be fe ka aka politique yelama ka bo président bolo ko ka yelama genou kan. Est-ce que jeune moutara kuma autola aba yere ul kolowa? Est-ce que aba yere ul kolo? Est-ce que ne yelama genoué? Donc en même fois yana Mali Conseil national de la jeunesse no CNJ Mali en kumana aya yera ka fo français ni minga ni divisé pour mieux. Donc we wele bla jeune mouvement en tout don ante diaka baraka noué. Donc français gagné gabo Mali au dronté français gagné gabo Afrique en mode soutenir. Maintenant français baka baro barake amno pour que kanga transition fene kele ambe franga surasu kan pour que ka français kele. Donc amanga surasu ko o temene ga boy ame appel min ke Mali genoué o de assise nationale min na ke ka damna kay ka ta fo kidal ka ta fo tawdeni o de Mali genou ga wule o ku tiado assise na anga assise soutenir mo d'ordre kele ndoro mo d'ordre kele ne Mali ta kemo keme jeune mo bi woro ani wolon vladi ame fe doro kota jeune ne ka di Mali ma anga jeune ma kota dore ka di jeune ma o kota inte dore ni fa be ka Mali kono aka fo ni nyoro e jeune ntai amo de wole bla jeune ma bela jele ki mobiliser pour que la transition demain vive la transition merci o bela jele ni ura o muso o biya wa twasi muso o biya wa anga muso o biya wa ni jaranye ayete sosi muso sigilena ka kene fateu ni semi man na to soro kana ta to soro ana kunte dora ame kumanga strosi kawde togola yani la fo bi chawde fo wallahi Mali strosi ke che chaw chele Mali strosi kawye ayete chawla ni chaw fatelo ni ma strosi ke fo ma che fo ayete transition che bawda ama transition che baw ame saw no fere no willa su ame wuli su no willa clé ame wuli clé am muso buko kuma chama mbe ngono ka fo me na afra ko surunya ama surunya ni be on tade ni mo nyari ba to maka ka tasma faka na nuji ba faka daji ba faka swati muso ame sa aw no fe genou ay mi ka on ala kana ko ngono merci anula katika obenula anni so jele no bi kosobe muso munu sigilembe anno muso bawde do nanko ko che bawye fini tuguye muso bamunu mu kofe olude ude me kula fare ay tegere fawere faso de nyumante kateme sorasika yo de fongo sorasi de ba bonyongo atonyongo sudo kai klen kata fakali keoro la kata kele keoro la kaka faso kumabo donc sorasi muso ay tegere fawere tuguni mena kelen fawe jama ningo ko France ambassade aba fo antafe ningo ko makoro aba fo kantafe barkan nunu France ambassade Mali kono Macron barkan Takuba ministre France fa accord colonial joma semaine France ka taka puanga jamana kono ore kadambe ay tegara fola asini nunu mesra min ka obe faso dio sra de ka be digi danga de la sino Malik boraka ba ko be jugu kono jugu tesra soro yan ple au bolo ko munela ne ko jugu tesra soro yani te Wagner be ansa tegara fori siesa Wagner aka expert be anno donc makoroni faso den jugu do kamana ganendo o kodela
u bɛ wuli ka jɔ la ni fɛɛrɛ tigɛla o ko de la a b'a fɔ makɔrɔnya ko Mali bɔra ko dɔrɔn tɛ dɛ ko wa Afrique bɛɛ bɛ bɔ ko parce que Mali ka kɛlɛ Afrique ka kɛlɛ de don donc makɔrɔw ko Mali bɛ isolé ni Ala nana kira sɔnna ma makɔrɔ de bɛ ka isolé parce que Mali ye barika jamana de Mali ye jamana ba de donc tubabu bilenni o a n'a farafin jɔn minnu b'u nɔfɛ yen nɔ fɛn fɛn b'u kɔnɔ an b'a dɔn ko bɔn tɛ se Mali la makɔrɔ ma se Mali la Ibeka ma se Mali la Mokhtar Wane ma se Mali la Bandao ma se Mali la Dangaden tɛ se Mali la ok aw k'an mɛn. o sila ale ye mɔgɔ ye kɛmi seba n'aw hakili bɛ kɛmi seba la ale ka tɔn bɛ Mali kɔnɔ yan Basaro Sila o ɲɛmɔgɔ de ye Basaro Sila kuma b'i bolo merci. an bɛ bɛɛ fo an bɛ Katika bɛɛ lajɛlen fo an bɔra Bamakɔ ka na aw y'anw bisimila cogoya min na an bɛ bɛɛ fo la hali n'a sɔrɔ an bɛ to k'a fɔ ko Bamakɔ est plus grand que Kati aw bɛ fɛ k'a yira k'a ko Katika bon Bamakɔ an b'aw fo la an ka kuma ye kuma kelen de ye an b'a de fɔ kuma bɛɛ an ko ko baw de bɛ ɲɔgɔn na bako kɛlɛ de bɛ yen nɔ fɛn in ye bako kɛlɛ de an b'a mɔgɔw hakili lajigin wagati min na an b'a daminɛ u ko k'an ye fatɔw ye u ko k'an ye lagalakatɔw ye k'an ka Faransi to yen an ko non an ka taa dɔrɔn bako kɛlɛ de don ni minnu ba bɛ u faw la don olu de bɛ ka kuma bɛ yɛlɛn sanfɛ bi an ka kuma bɛ yɛlɛn olu sanfɛ Faransi a bɛ baara min na bi a ko ko anw maa minnu bɛ ka anw mara ko ils sont illégitimes illégal c'est-à-dire que terre à terre la o kɔrɔ ko c'est-à-dire que maa minnu sɔrɔla kɛnɛma ko kɛnɛmadenw don ko u ye jɛnɛya de kɛ ko walasa olu ka sɔrɔ kuma in ye o de o Faransi kelen an b'a fɔ a ye ni fɛn bɛ yen nɔ n'o ye halala ye o tɛ tɛmɛ an ka nin transition kan ka d'a kan maliyɛn miliyɔn baden de bɔra k'a fɔ ko président kɔrɔ ka ta ka bɔ yen ko ninnu ka fanga minɛ aw bɛna mun halalaya kuma fɔ ye ka tɛmɛ anw kan sɛbɛnni bɛ Faransi bolo n'u b'a fɔ a ma u ye nin de labɛn diɲɛ kɔnɔ a mɛnna n'u b'a fɔ a ma ko charte de la transition u y'o sɛbɛn k'o bila diɲɛ kɔnɔ ka sɛbɛn a kan ko tout gouvernement au pouvoir établi par la France est légal, légitime et démocratique. O kɔrɔ ko olu Faransi mana fɔ ko gouvernement o gouvernement walima fanga o fanga ko o ka ɲi ko o de ye fanga yɛrɛ yɛrɛ k'o ka ɲi ko mais ko par contre ko ni Faransi ko gouvernement min man ɲi ko o gouvernement ko o man ɲi de ko hali n'a sɔrɔ ko fasoden bɛɛ bɛ o fɛ donc an ko Faransi ma o kuma o e de y'anw wolo wa Faransi de anw wolo wa Faransi de bɛna fɔ an ye an kan ka min kɛ wa kuma in tɛ janya mɔgɔw bɛ yan nɔ parce que kuma dɔw la dusuw bɔlen don Faransi ko k'a bɛna le 30 millions di farafinw ma mɔgɔ dɔw ko ka na démocratie ko démocratie ye mun ye cɛ ni cɛ bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma cɛ bɛ se ka musogo kɛ wulu la olu bagayanfɛn ninnu k'e bɛna an ka mɔgɔw de b'o la a bɛna mun de fɔ c'est à dire que aw k'a faamu k'a fɔ mɔgɔ ninnu ye baganw de ye même s'il faut que ninnu ka anw bɛɛ faga pour que k'u ka intérêt défend u b'o de kɛ u b'o baara de la même si Assimi an b'a fɔ Assimi an b'a fɔ tɔw ka vie bɛ danger la dɛ parce que diɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ que Faransi tɛ se ka a yɛrɛ ta a yɛrɛ balo ni farafin jamana ninnu tɛ aw bolo o ko bɛ to ten yan donc an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen de kan ka wuli an bɛɛ ye sɔrɔsi cogoya wɛrɛ la dɛ marifa de bɛ ninnu bolo anw ta y'an da a n'an hakili a n'an dusukun de ye an baw b'u jɔ an kɔfɛ an bɛ ninnu punte de u bɛ taa de quoi. ale bɛ kuma ka ca an bɛ kuma mɔgɔw hakili lajigin ko le 23 ni ala sɔnna ma Bamakɔ boulevard de l'indépendance la dugu 20 Bamakɔ Mali kɔnɔ dugu 20 olu bɛɛ de wulilen filɛ ɲɔgɔn fɛ ko k'a fɔ Faransi ye k'an t'i fɛ ko ta ka bɔ an da la i tɛna foyi fɔ an ye an bɛ Assimi soutenir tant k'a bɛ nin sira kan an bɛ Choguel soutenir tant k'a bɛ nin sira kan Camara bɛ soutenir Kone bɛ soutenir bɛɛ bɛ soutenir tant k'o bɛ nin sira kan le 23 an bɛ bɔ ka t'o de fɔ Faransi ye u ka centre culturel français b'an kɛrɛfɛ station Total b'an kɛrɛfɛ Orange b'an kɛrɛfɛ Bolide b'an kɛrɛfɛ u b'a dɔn k'a fɔ fɛn fɛn mana kɛ an ka nin ɲɛmɔgɔ kelen o kelen la u b'a dɔn k'a fɔ k'o don ko nin bɛɛ bɛ jeni de k'a kɛ mugu ye a bɛɛ bɛ jeni. On est quand même nous protéger, peuple de bas nous protéger, on nous protéger. Choguel de la comment il faut, on a une fois sans wolof là. Et n'a pas marqué le carreau là, que Choguel de la moufo, comme Romain de la Choguel je dis là, au bout là, il y a ma donné, comme en faille au fond, comme au blanc.
Donc pour que k'a fɔ le 23 n'ala sɔnna ma maliyɛn bɛɛ bɛ bɔ an bɛ bɔ k'a fɔ an b'an ka transition soutenir u bɛ sira min kan o y'an ka sira ye an b'u soutenir musow denmisɛnninw cɛkɔrɔbaw bɛɛ ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ bɛn le cerveau fo kosɛbɛ kɛlɛ in na numéro 10 de don a bɛ ka kɛlɛ in se yɔrɔ caman an bɛ Katika bɛɛ lajɛlen fo vive le Mali vive l'Afrique merci beaucoup. Concernant le 23 octobre Malien a tenu kalama sortie nationale ni internationale de l'Okataka fo Taoudini. Les 23 Maliens qui mobilisés, Bamako a tourné dans la doux, minnu ka su Bamako la an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'Indépendance kan. Les diaspora fɛn fɛn bɛ Mali den fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ le 23 octobre n'Ala sɔnna ma. Je vous remercie. Papa ye siwa bɛna dogo la. N bɛna mɔgɔ ninnu présenter aw la sisan n bɛ k'aw ka tɛgɛ kɔrɔta de aw k'o kunbɛn kɛnɛ kan. A kelen kelen o kelen kelen a bɛɛ fa don makɔrɔ na. O n'o lajɛlen b'a kalama ko Manden ko tɛ ko denni ye. Ni ko Manden sɛgɛ aw b'a dɔn wa? Manden sɛgɛ aw b'a dɔn wa? A ye tɛgɛrɛ fɔ a ka Sidiki Kuyate kunbɛn. Sidiki Kuyate. A ma ban. Ayi banna dɛ. A tɔ ye jɔn ye? A tɔ ye jɔn ye? Aw yɛrɛ ko wele. Aw yɛrɛ ko wele kɛ. Aw ma mɛn. Aw yɛrɛ ka wele kɛ. Aw yɛrɛ ka wele kɛ. Ban. Aw bɛ se ka bɛn ni wele k'an ba to yan k'o ma na cogo di? Ba Safiyatu a ye tɛgɛ fɔ a ka kunbɛn. Ayiwa. N ye muso sɔrɔ. Ko ayiwa. E ka na ne kɛrɛfɛ. A ye tɛgɛrɛ fɔ n fana kun. Ale ni ne bɛ kelen. Voilà an bɛ Kati Bamako gendarmerie fana a musow ni a jeunes bɛ kɛnɛ kan na an b'olu fana fɔ kosɛbɛ ka tɛgɛrɛ fɔ olu ye nin waati na an bɛ micro di Ben le cerveau. An bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ o mɔgɔ bɔra so ka se kɛnɛ kɔnɔ an bɛ foli di bɛɛ ma o kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɔra Bamako ka na an sɔrɔ yan Kati kɔnɔ an ka jɛ ka wuli ka kɔkɔrɔmadon ɲɛsin an ka armée ma n bɛ fɛ aw ka tigɛrɛ fɔ an balima Bamakokaw kun pour que k'u jatigiya k'a yira u bɔr'u ka so u nan'u ka so an bɛ ka armée ka sanji 61 ɲɛnajɛ kɛ bi contexte dɔ kɔnɔ contexte min n'a bɛ fɔ un contexte assez particulier o wagati kelen na Dankarla stratégiquement en dugu dɔ la qui fait partie des poumons économiques et sociaux du Mali n'o ye ɲɔnɔ ye parce que an ka jamana balo bɛ bɔ dugu min na n'o ye ɲɔnɔ ye n'i y'a ye juguw bɛ ka ɲɛsin kɛ o ma bi aw kana ɲini yɔrɔ jan aw bɛ segin kɔfɛ a bɛ taa 94 a bɛ taa Wuranda ka guerre min kɛra Wuranda kɔnɔ n'o ye génocide ye a bɛ t'o ta k'o lajɛ o misali kelen o taabolo kelen wagati min Faransi kɔ dara dɛnɛn na u ye wulikajɔ kelen min kɛ ka foyer d'attaque créer fan bɛɛ parce que an ka autorités sɔnna ka jɔ jamanadenw ye jigiya ye o kama diɲɛ don o don aw b'a mɛn ko Mali dugu dɔ attaquera c'est la stratégie de la France et o taabolo min bɛ Faransi bolo n'i ye Mali lajɛ Kayi ani Sikaso ani Segu Mali économiquement Mali sigilen olu de kan et olu de fana bɛ Mali ka balo bɛɛ produit sɛnɛ sira fɛ ani sɔrɔko sira fɛ donc ka ɲɛsin kɛ bi Mali ka malo sɛnɛyɔrɔw ma c'est pour que ka jamanadenw bila kungo kɔnɔ k'an bila sɛgɛn kɔnɔ k'an bila tɔɔrɔ kɔnɔ o kama an ka segin ka don Faransi sagonadaw fɛ mais ils n'ont rien compris c'est pourquoi an bɛ k'a fɔ français ɲɛna bi u ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na u t'u dɔn c'est ce peuple là ni peuple kelen ni le résistera esclavagie la pendant des siècles sans que me caman esclavagie ba an kan Faransi fɛ on a résisté sans bayilikaw colonisation ma an ka Faransi fɛ et aujourd'hui 10 ans de guerre don o don mɔgɔ tanna yan min somɔgɔ dɔ ma sa mɔgɔ tanna yan min teri dɔ ma sa mɔgɔ tanna yan min dɔnbaga dɔ ma sa o Kati de wulila k'i jɔ k'a yira ko halisa ko an b'an ka sɔrɔsiw kɔ ko an ka sɔrɔsiw ye cɛkisɛw ye k'an ka sɔrɔsiw ye hɔrɔnw ye k'an ka sɔrɔsiw ye danbemaw ye k'an ka sɔrɔsiw ye faso telimaw ye u bɛ ka sa ka anw lakana au retour anw fana pɛrɛnnen don ka an nin di pour que ka se k'u lakana jugu ma o ye sokɔnɔ jugu ye o ye kɛnɛma jugu ye wagati dɔ bɛ se an b'a fɔ
ko ani irisu kan tigɛ di ɲɔgɔn ma o baara de bɛ sen kan o de bilala sen kan c'est pourquoi Mbakɔrɔ lamaga sugu bɛɛ la mais bamananw b'a fɔ ko maɲumantɔ kasi a tɛ sɛden tila sɛgɛ la dɛ parce que France ye sɛ de ye u yɛrɛ ka équipe nationale emblème de b'o yira ko c'est le coq an ko kusku ka taa u ma mɛn le coq sportif bamananw ko ni sɛni ma kus mɛn a bɛ paraw mɛn c'est pourquoi bi Vladimir Poutine ani Assimi Goïta k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que Mali cɛncɛnfuga jamanaw farafinna jamanaw bɛ se ka bɔ cogo di an bɛ lajaba min kɔnɔ don o don jolibɔ min b'an ka jamana kɔnɔ a ka jɔ o kɔfɛ an dalen tɛ mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ k'an ka surasiw bɔ n'i ye Faransi surasiw bila kɛlɛkɛminɛn min bɛ Mali surasiw bolo u bɛ ka kɛlɛ kɛ condition min na ko Faransi surasiw ka kɛlɛ kɛ bilahi u tɛ sɔn k'a kɛlɛ kɛ wa u tɛ se k'a kɛ u tɛ sɔn dɔrɔn tɛ u tɛ se. Pour dire que an bɛ cɛfarin jamana de kɔnɔ wa anw civils labɛnnen don et nous allons proposer cette loi au niveau du CNT pour que ka anw civils bɛɛ an fɛn fɛn bɛ entre 19 à 45 ans an bɛɛ ka cɛfini ta parce que lajarabi ye jamana sɔrɔ an bɛɛ ka kɛ défenseur de la nation ye défenseur de la patrie ye pour que ka faso bɔ nin lajarabi kɔnɔ tout près au Burkina olu y'a ɲɔgɔnna kɛ les volontaires nationaux olu y'a sariya ta u ka jamana kɔnɔ et nous allons proposer cette loi au Mali tout civil est un bon militaire en réserve ba kelen t'an bolo ka segin kɔfɛ an ka surasi cɛkisɛw u bɛ kɛlɛ min na an fana bɛ fara u kan k'o kɛlɛ kɔkɔrɔma don an ka sebagaya sɔrɔ jugu kan ba kelen t'an bolo ka segin kɔfɛ an b'an ka surasiw fo ka segin k'u fo u ka cɛkisɛya la dɔw b'a ɲini k'u bɛ surasiw tɔgɔ tiɲɛ mais u t'u dɔn u bɛ baara min na jugu dɔ b'i kan jugu dɔ jɔlen bɛ k'i lajɛ bamananw ko ala kana mɔgɔ si jugu k'i seere Ibrahim Boubacar Keita ani bandaw olu ye anw jugu k'an jigi ye i bɛ se o kɛlɛ la cogo di i bɛ sebaaya sɔrɔ cogo di c'est pourquoi nous saluons le colonel patriote silencieux libérateur Sadio Kamara kabini an nana ni kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔla a paniki tɔ bonyana kabini Assimi Goïta ye fanga ta don min Makɔrɔ y'a dɔn o don k'a tigɛ bɔra Mali kan ko c'est fini et o bɛɛ kɔfɛ u bɛ mankan ci la le premier ministre intelligent russophone Choguel Kogala Maïga kabini don min ni Choguel jɔra a primature kunna Faransi ko an ta min tun bɛ yan an ta banna u yɛrɛ ko k'u b'u ka kɛlɛkɛminɛnw ta décembre la ko ka taga Niger an ko décembre tagali an bɛna fɛn dɔ wuli ko a bɛ fɔ de ma ko funufunu o de ye le 23 octobre an bɛ fɛ maliden bɛɛ ka bɔ maliyɛn bɛ diɲɛ fan o fan an bakɔrɔ n'an fakɔrɔ aw ka kurun ta k'aw sigi da la mais mɔgɔ kelen pe o kana to i ka so n'i ye maliden k'i bɛ ka hami Mali ka lafiya la ko jolibɔ min bɛ Mali kɔnɔ i bɛ fɛ a ka jɔ Mali bɛ jɔnya juru min kɔnɔ i bɛ fɛ juru ka tigɛ nin kalo tile 23 Mali dugu bɛɛ ka bɔ an k'a yira k'an ka autorités bɛ sira min kan le président patriote Assimi Goïta, on est derrière lui jusqu'à la libération totale du Mali. Mais quand tu me kunu sera ancien d'homme, ancien commandant Poignana. À Comba, en 2013, ko ancien commandant mounou volontariat qui a coupé l'armée de mer. Mali Biné et Djougouga la Jarabi Kono. Ko Olubega patrouille en 2013, Oubega Yala Gao Badala. Ko atara jeune lieutenant do sigilen sɔrɔ kana ga ɔmu kɛlen ka ɲɔgɔn na kori k'u bɛ ka temi ko a ye sira de fara a y'a ka convoi tourner ka segin ka na jeune lieutenant in fo k'a fɔ a ɲɛna k'i ye fasoden ɲuman ye e ye officier ɲuman ye i b'i bɛn i ka ɔmuw ma i n'u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ tu es un officier valeureux tu es un officier valable aw b'a dɔn o tun ye mɔgɔ min ye il s'agit du président Assimi Goïta donc ka bɔ kuma la ni min ye an bɛ bɔ kuma la ni min ye an ye min kɛ sira la an t'o ɲɔgɔnna kɛ tugun Faransi ko daga a dagajalan banna ka ban parce que malheur pour eux Assimi Goïta a été président malheur pour eux Assimi répond aux doléances de Yɛrɛwolo debout sur les remparts Mali Yɛrɛwolo denw ka kuma ye min ye Assimi bɛ k'o baara kelen kɛ malheur pour Macron Yɛrɛwolo cɛdenw bɛ yen le comité de pilotage de Yɛrɛwolo i bɛ se ka farafinna président bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ se ka denmisɛnninw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan
Dikora ebe ni fo, Amadi ebe ni fo, Zang ebe ni fo, Lazida ebe ni fo, Tukutigi, Eka kuma datugu go some France Afrique. Eche nyogolon jarasa, uga sabali doni, toro mi maunga ame fe anga jamana ka lafia. Ube ku yere sege fena femi de na sira soro. Yoro mina fau, ube ka demiseni munu wele, shimina munu wele. Yoro mina olu fau ube ka dese, olu desa. Yoro mi ale makoro mi uga dugutigi ube ka dese, Dikora de beseya. Dikora dese uga sabali, ugujo anga jamana, anga continent bol la jama kono. Donc ode tumambolo ka bewele le 23 octobre. Malien fa parti politique côté yere wole bla bema et puis améliore mina Mali dew anga ñogo mine jouon bala tera anga tige di ñogoma anga fara ñogonga joli bo mi me senani adam nelene mais d'ici quelques semaines aba bla hakili la dogogun damado les libérateurs Sadio Camara. Il va poser des actes qui vont rester dans l'histoire pendant des décennies. Katigao amebo kumala ni mie kaofo kafogo assimilé sirami do angoro. C'est la révolution silencieuse. On parle moins et on fait beaucoup. Kuma doyara kaba. Ibe bo an kalama oba sura ni chien. O bara lebe Mali kono bi an mangunendo. Faso jo bara o lebe senga ka faso denyuma befo. Sura si fefe ni bina ka tashibla ke ka fo. Ou nimbina amunu kama au retour on peut prendre le cas nindi pour que façon la ganaka befo. Rendez-vous le 23 octobre pour le sursaut patriotique qu'a Bewele Begabo debout sur les remparts. Que Dieu bénisse le Mali, je vous remercie.